Madame Modibo ye kuma min fɔ an musow ka tɔn tɔgɔ la Union Soudanaise RDA a bɛ bɛɛ fo cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen ta ka bɔ i ka so ka na a bɛ bɛɛ fo a b'an ka secrétaire général fo a bɛ parti fo a bɛ gouvernement fo n'i y'a ye an bɛ sali in kɛ bi muso bɛɛ de ka sali ye bi ye o sɔrɔla mun fɛ an bɛ n'o fɔ aw ye salon na sini musow dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛr Nasser ka jamana kan u ye hakili di ɲɔgɔn ma k'a fɔ musow ka Afrique muso bɛɛ ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn sinsin wasa Afrique ka kɛ kelen ye o bɔlen kɔ u seginna ka ɲɔgɔn bɛn tuguni kɛr la ko ka comité dilan wasa conférence ka kɛ ka bureau kelen sigi musow k'u hakilinanta di ɲɔgɔn ma ayiwa aw yɛrɛ y'a dɔn salon na sini Mari Jara Bayama Hawa u bɔra yan u taara Conakry u ni jamana muso dɔw ye ɲɔgɔn kunbɛn yen nɔ u taara mun kuma na u taara an ka tɔn in de tɔ kuma na pour que ka comité kelen sigi n'o ye comité préparatoire ye min bɛ baara kɛ sani conférence ka kɛ ko o sigi o ka baara kɛ ka u hakilinantaw di ɲɔgɔn ma conférence kan ka taa kɛ jamana min kan ayiwa ka o sinsin awa u bɛɛ bɛnn'a la tɔn 20 de tun bɛ yen musow ka tɔn o 20 de tun bɛ Conakry o wagati la mais u bɛɛ bɛnn'a la ka comité kelen sigi o comité kelen jɔn ni jɔn tun bɛ jamana jumɛn tun b'a la La Guinée tun b'a la Sierra Leone tun b'a la Ghana tun b'a la Mali tun b'a la olu ye comité min sigi olu ye baara kɛ o baara kɔnɔ u ye ɲɔgɔn dalajɛ ka na Bamakɔ yan nɔ aw yɛrɛ hakili b'a la an ye réunion ba dɔ kɛ yan nɔ maa caman nana jamana caman nana ka na tɔn in sigi yan nɔ pour que baara min kan ka taa kɛ conférence la ko o sinsin ayiwa bɛn kɛra rɔ kabiri Conakry Julius Nyerere o y'a demandé ko tɔn in ka taga sigi a bara Julius Nyerere fana ye chef d'état dɔ de ye a bɛ Tanganyika ko ka taa tɔn in sigi u fɛ yen nɔ ayiwa comité y'a ka baara kɛ Bamakɔ yan nɔ an bɛnn'a la k'a fɔ ko juillet mois de juillet la conférence nin kan ka taa kɛ Tanganyika an taara Tanganyika Bamakɔ musow fana bɔra yan u taara ayiwa Hawa Keita tun ye délégation kuntigi ye mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ jamana 18 olu de tun y'u ka hɔrɔnya sɔrɔ o tun b'a la jamana 7 olu tun m'u ka hɔrɔnya sɔrɔ mais u fana tun bɛ yen nɔ mun baara kɛra bɛɛ jɛra k'a fɔ ko ka groupe kelen ko ka bureau kelen sigi bureau kelen ka baara mun tun ka kan ka kɛ muso bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'i cɛsiri wasa jamana tɔw minnu bɛ bolo la u ka bɔ bolo la wasa unité africaine aw yɛrɛ b'a mɛn dogo dɔ radio la unité africaine bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka faso baara ka Afrique baara wasa o ka sinsin donc ni Addis Abeba kɛra ni an ka chef d'état ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kuntigiw ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an fana bɛ se k'a fɔ musow ka baara nɔɔni b'a la puisque an ka réunion kɛra u t'a ɲa o tuma na musow y'u cɛsiri unité ko la cogo min y'a dɔn cɛw fana kɔni tɛna se ka to kɔ ayiwa unité formé na musow fɛ Addis Abeba wolola ayiwa bureau min sigi
sigira u bɛɛ y'u wasa don a la k'a fɔ siège bureau yɛrɛ a kana sigi Bamakɔ kɔnɔ ya bɛɛ de jɛra a ma ayiwa secrétaire général ko ka kɛ Laginɛka ye o kɛra Jean Martin Cissé ye o b'an fɛ yan nɔ o bɛ to an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ tant que secrétariat bɛ yan donc o kɛra an dɔ ye ayiwa o ni madame Diallo Virginie Camara o ye Sénégal ka ye o fana kɛra o kɛra lan kan ayiwa u bɛɛ n'a la fana ni bureau sigira yan nɔ Mali fana ka muso kelen di ka fara bureau musow kan ayiwa o bureau formel sani mɔgɔw ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na tangani kan muso bɛɛ y'i kan di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i cɛsiri ni jala saba ye jala kelen tɛ dɛ saba k'i faso baara ni faso baara la Afrique jamana tɔ minnu bɛ bolo la aw yɛrɛ b'a mɛn tuma bɛɛ arajo la ko kisɛ ni mugu bɛ dɔw kan denmisɛnw bɛ faga musow bɛ faga cɛw ni tɔɔrɔlen don an k'an jija ka olu fana bɔ bolo la an ka tɔn a kunkɔrɔtara kosɛbɛ Moscou a wolo yɛrɛ san kelen kɔnɔ a ye baara min kɛ o donna dala Moscou puisque u ye kunkɔrɔta sɔrɔ ye an ka tɔndenw délégué minnu taara u ye kunna wolo sɔrɔ u ye bonya sɔrɔ u ye karama sɔrɔ o kuma na tɔnba min sigilen filɛ nin ye Mali musow baara b'aw bolo sa dɛ puisque secrétariat bɛ anw de fɛ yan o tuma na n'an ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye tɔn na a b'aw jija an kana kɛ kɔmɔgɔ ye bɛɛ k'i cɛsiri tɔn in tiɲɛna a kana bɔ maa si kelen na aw yɛrɛ y'a ye bi kabiri tumajan an bɛ ka fête nin préparer n'i y'a ye an b'a préparer jamana tɔw ye k'a labɛn jamana tɔw ye bonya min d'an kan ka na bureau sigi yan nɔ o tuma na an man ka k'o ko kɛ manamana ko ye o de kama an y'an cɛsiri kabi sɔgɔmada in na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ka na bila wulada in na su in na fana aw na ko b'a ye Mali musow a ye sanji 15 min kɛ kɛlɛ la cɛw da fɛ kalanbaliw aw ka sɛgɛn bi ɲini ka na don da la mɛ a ma ban puisque ni jamana bɔra bolo la o ko tɛ ko jamana baara banna ye jamana baara commencera o tuma de an ka parti ye sira min ta n'o tɔgɔ ko socialisme an bɛ tagama cɛw da fɛ an kana to kɔfɛ n'u ye fɛn o fɛn kɛ an fana k'u nɔ minɛ n'u taara yɔrɔ yɔrɔ an ka sa ye socialisme nin tiɲɛli a kana bɔ Mali muso kelen si ma dɛ an de ka kɛ sababu ye ka banba an ka banba aw ka sɛgɛn kɔsɔ aw ye sanji 15 min kɛ sɛgɛn na o kɔsɔn a kan ka banba an denw min ka nafa b'a la sini a kan ka banba an tɔgɔ kɔsɔn n'a fɔra k'an bɛ fɛn kɛ o kan ka kɛ fɔ k'a ɲa président ka kuma don sa ka fusa malo ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la parti ye baara min kɛ musow ye code du mariage ta sira la code du mariage min dilanla a ma dilan musow kɔ o groupe dɔ de sigira n'o ye comité ye
u fana k'u hakilinanta di o tɛ kɛ jamana bɛɛ la o ye bonya de ye k'a d'an ma o tuma na an k'an ka parti fo la ka gouvernement fo la ka waleɲuman dɔn o tuma na ka an fana an k'an k'an cɛsiri tuguni ka fara u ka baara kɔrɔlen kan n bɛ min fara u kan o ye kalannaw ni kalanbaliw ka ko ye kalanna minnu taara lɔkɔli la u ma fɛn di ala ma minnu ma taa lɔkɔli la u ma fɛn kɛ ala la u ka k'u bolo di de ɲɔgɔn ma ni kɛlɛ tun b'u cɛ m'a fɔ kɛlɛ b'u cɛ o kɛlɛ ka ban puisque faso baara don bɛɛ ka kan faso la ka i cɛsiri ni jala saba ye bɛɛ ka bɔ muso kalanna o muso kalanbali o bɛɛ n'i dɔyɔrɔ don faso baara la min dɔyɔrɔ mana kɛ min ye o k'o yira bani ayiwa kuma kumaba de filɛ o ye madame Modibo ye min fɔ ka da o kan i n'a fɔ madame Sall ni Marie Konate ye min fɔ bi sɔgɔmada in na u y'u kana bɔ Mali muso bɛɛ ma bɛɛ k'i jija de dɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na k'i cɛsiri pour que socialisme ka don da la pour que an ka parti ka kunkɔrɔta sɔrɔ pour que an ka jamana ka baara an ka gouvernement ka fanga sɔrɔ ala ma an ka président tora fɛngɛ ɲɛ ala ma an ka parti taara ɲɛfɛ ayiwa kuma kumabaw filɛ nin ye